Voilà, j'ai tout gagné. Problème t'as là, mec là qui voulait quoi faire? Comment tu voulais? Non, Là, ça va. Ok. Sira déjà. Bon, sira quoi ni? Bon, on a la fois parce que ni bora ni nyuma segana so. Il va la kan. Neko, mon nous ka ko beto. Ni yɛrɛ kun bɛna o kuma de f'i ɲɛna sisan I ka jurumantigiw ye taa ni ka segin dɔrɔn de la ne dala yan nɔ ni dɔ bɔra yan dɔ bɛ na ni dɔ bɔra yan dɔ bɛ na ne yɛrɛ tora ne b'a kɛ cogo min na n'u nana u tɛ dɔwɛrɛ fɔ ko fɔ ne n'u ka da k'o la k'u bɛ sɔrɔ ka wari ko to yen hali karamɔgɔ ne fana ma sɔn a bɛɛ ne fana ma sɔn ne fana ko k'i kɔnɔ ko n'i nana don o don u bɛ na wa sɔɔni sisan nɔ e nalen min filɛ nin ye u bɛna don ka bɔ daminɛ a da la u y'a mɛn ko ne nana o e m'a ye depuis sur wa fana ni fana b'u ka wari sara tele dɔ kɛra sa trop c'est trop finalement c'est la merde nanga plan dɔ filɛ nin sa ne kɔni bɔra tunga la ne ni wari ma na ne kɔrɔkɛ fila kɛ u ka 500 de bɛ ne la chèque ma ne taara ne pour que n ka se ka fɛn sɔrɔ an bɛ ka bɔ gɛlɛya nin na chèque fɛnɛ ka 50 de bɛ ne la ga a bɛ nɔgɔ sisan plan de bɛ n bolo ko an ka kɛ quoi ni mɔgɔ mɔgɔ nana ne ɲininka ne ka jurumatigiw minnu nana ne fɛ olu ko tɛ dɛ jurumatigiw comme e b'u dɔn voilà donc n'a nana I b'a fɔ a ɲɛna ko ne tɛ ne bɛ don so kɔnɔ donc n'a y'a kuma fɔ a ɲɛna dɔrɔn k'a ɲɛnabɔ kana fɔ a ɲɛna ko ayi ayi I b'a fɔ a ɲɛna k'i y'a mɛn I b'a lasigi siège kɔnɔ dɔrɔn I b'i sigi a sen kan donc ne bɛ bɔ kɛnɛma ka na so kɔnɔ ka na dɔrɔn ne b'aw photo ta donc ni ne y'a photo ta sisan ale yɛrɛ a b'a fɔ ko ko ne y'a mago sa ne b'a fɔ n'a ma sɔn dɔrɔn ne bɛ photo nin bila diɲɛ bɛɛ b'a ye muso fila b'a bolo denw ka ca n'a bilara ne tɛ sanfɛ kɔnɔ a bɛ malo a bɛ jɛ juru ni ko ale ta a bɛ ja ko ten u bɛɛ kelen-kelen u bɛɛ bɛ jɛ ka wari bɔ ok n'Ala sɔnna ma ni nana ma I y'a fɔ cogo min na a b'a kɛ ten n bɛ don so kɔnɔ ka n da ni ji kaliyara awɔ ni ji kaliyara b'i bolo an tile si somɔgɔw an tɛ fulakɛ bɛ yan a bɔra an ka juru bɛ fulakɛ la a mɛnna koyi ne fa y'a nɔgɔya ko sa a b'a sara o non kuma t'a la an bɛ juru an b'a ɲɛnabɔ jɔn ka sabara fɔ awɔ e bɛ n sigi yan awɔ an bɛ juru k'o ɲɛnabɔ ne ni e ni fulakɛ tɛ yan a taara min a taara dugu kɔnɔ a mɛnna awɔ a mɛnna a bɛ sɔn ka na fo su kɔni an b'a ko ɲɛnabɔ ok an bɛ juru ma yan awɔ n y'a faamu an bɛ ko ninnu ɲɛnabɔ o la cɛ ka ɲi koyi I ka charme lajɛ merci han kana to ka ninnu kɛra koyi kana fɔ ko fulakɛ yɛrɛ wala kana foyi fɔ a ye cɛ ala yafalen dɛ fulakɛ bɛ fɛn ɲuman kan dɛ karamɔgɔ Sɛki salamu alaikum alaikum salam ne e ya merci fulakɛ e ma ko fulakɛ tɛ yan dɛ Sɛki fulakɛ ayi Sɛki somɔgɔw bɛ di kɔri baasi tɛ denmisɛnninw madame dun kɔri baasi tɛ alhamdulilayi ne kun mana wari ko la ne kun nana foli bila I la Sɛki ne ko e ka joli de bɛ ne la 50 tɛ yan o don Sɛki a fɔra an ɲɛna ka ne to tunga la I bɛ to ka na ne baara n'i nana kuma bɛ I b'a fɔ ne muso ɲɛna k'aw k'a ɲɛnabɔ a b'a fɔ ne ma message da wa Sɛki I ka juru min bɛ ne la sisan I bɛ jɛ a kɔ walima n ye photo ni video minnu ta ne ka bila diɲɛ ɲɛfɛ bɛɛ b'a ye awɔ a fɔra ne ɲɛna k'i bɛ bin ne muso kan ne ma n y'a faamu ne ka juru n jɛna juru in kɔ e jɛna kɔ n jɛna kɔ nka bi n b'a fɛ n jɛna kɔ n ka video ni n ka photo min bolo I b'a effacer n tɛ juruko kuma f'i ye bilen Sɛki ne bɛ min fɛ na I bɛna ni récit de k'a sɛbɛn k'a di ne ma k'a jira k'a fɔ ko n y'i ka juru sara a banna. A tɛ se récit ko la sa ne kɔni jɛna n ka juru kɔ di n'i ye n'i ka da la ko juru I ka taa datugu policier la mais ni fana ye n ka photo ye internet kan min kɛ n m'o dɔn dɛ. Awɔ n y'a mɛn. N y'a mɛn wuli ka bɔ n bara. Yafa ma nin kelen na. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. A ma fara la ma wuli. Maana wolo filɛ dɛ. Ala ni Ala ye muso ɲuman d'i ma I lafiyara hali ne sara bi ne bɛ don alijinɛ kɔrɔ sɔn. Wallahi ne lafiyara bi
ini cɛ ni bana caman ban dɛ u bɛ na i k'i hakili to ji in na y'a mɛn wa n'a kaliyara dɔrɔn i bɛ n wele awɔ walayi ala ne ka ɲi o ye wasa salamu alaikum Walaikum salam. ko fulakɛ nana ka bɔ faransi yan Awa nana ka bɔ Faransi. fɛɛrɛ kɛ k'a wele ka na dɛ an ka wari ninnu ta a ka wari ko ninnu géré quoi A bɔlen don dɛ. a bɔlen don Awɔ kɛ. n bɛ n sigi k'a ɲɛnafilɛ dɔɔnin kɛ Ok. A tɛ na sisan. ok n b'a ɲɛnafilɛ dɔɔnin ok n b'a ɲɛnafilɛ o tɛ kojugu ye o ka taa n bila ɲɔgɔn na awa ye a nana nin ye arajo ka ye quoi A nana ni sama caman ye. ani nin valise fitinin A nana ni fɛn caman ye. cɛ ne ye formé ye tan cɛ fulakɛ yɛrɛ Kuma mɛn. i fana sa kana a ko gɛlɛya sa a ko mɔgɔ tɛ yan kɔni Mɔgɔ si tɛ yan ne tɔgɔ de f'i ye ne cɛ nana a taara kursi dɔw la dugu kɔnɔ a mana fɔlɔ a don ni yafo su kolen ma o b'a sɔrɔ an yɛrɛ dara denmisɛnninw b'u tɛ yan denmisɛnninw bɛɛ taara ekɔli o y'a ko ɲalen de mais i bɛ se k'a ka juru sara kɔni ne bɛ se k'a sara ne cɛ tɛ yan e cɛ tɛ yan ne cɛ de don ne cɛ tɛ yan n'i bɛ se ka juru sara o tɛ ko kelen ye o n'a nana dɔrɔn an b'a a ko ɲagami cogo dɔ la ok problème foyi t'a la o yɛrɛ kun bolo an b'a kɛ cɛ y'i kun da an sen kan sa non e kelen ka gorobinɛ bisimila non parisien bɛ duman kan cɛ i bolo min sumalen don voilà merci merci kɔrɔkɛ salamu alaikum somɔgɔw bɛ di kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen aba madame denmisɛnninw faransikɛw bɛ yen baasi foyi t'u la baasi t'u la baasi foyi t'u la alhamdulilayi fulakɛ yɛrɛ de filɛ nin ye koyi walayi ne don fulakɛ faransi diyara wa i b'a mun lajɛ kɔfɛ i ka wari ko kɛ kɔrɔkɛ ne y'i sɔrɔ min na n'i ye wari ko fɔ walayi min ka di ayi tɛ fulakɛ ayi non o kuma ninnu dabila ayi o dabila ayi o dabila an kana o kɛ ɲɔgɔn na n ka wari ɲini k'an ka wari di yan kuma caman tɛ n fɛ kɔrɔkɛ depuis ne bɛ tunga la ne welela k'a fɔ ne ɲɛna sɛki bɔra ne bara yan nɔ sisan a y'a fɔ ne ɲɛna diɲɛ don o don i bɛna ne muso bara ko fɔ fulakɛ aw ka fɛn ɲɛnabɔ o ye nkalon de ye sɔgɔmada in yɛrɛ ne donna yan sinon kabi ala ka ne da ne ma don yan sɔgɔmada don o don e tɛ ne hakili ne ka da bi e bɛ n'i jɔ ko e nana sɔgɔmada a ye fulakɛ o pere bɛ e bolo wa kɔrɔ kuma caman tɛ nin na i ka 100 de bɛ ne la sisan photo ni video a bɛɛ ne filɛ ne bolo fulakɛ kan'o kɛ i bɛ jɛ i ka wari ko walima ne ka bila jɛ ɲɛfɛ fulakɛ kan'o kɛ parce que n'i y'o kɛ dɔrɔn o ye sutura bɔlen ye ne kan ne suturalenba don n ka denbaya la ni e y'o kɛ dɔrɔn sutura bɔra ne kan bon jɛ i ka wari fulakɛ i bɛ fulakɛ namɛ i bɛ photo effacer i bɛ 50 di yan n bɛ taa so ne bɛ photo effacer awɔ nka i ko n ka 50 di ma wa 50 i b'o di n bɛ taa so photo effacer n'i sɔnna ne b'a kɛ 50 donc video bɛ to yen n'i jɛra a bɛɛ ko ne b'a bɛɛ effacer fulakɛ n'i m'o kɛ i ye denbayatigi ye fulakɛ kana n jira diɲɛ na sa n b'i deli yɛrɛ de ala kama video ninnu supprimer ne bɛ jɛ i ka wari kɔ donc ne fana bɛ taa mais n'i ye video ninnu ye don o don fulakɛ a tɛ diya n ye dɛ tiɲɛna i y'a jira diɲɛ na dɛ ɲaamɛ u baara ye video ninnu baara ye a bɛɛ baara ne jɛnna wari kɔ nka tile saba n bɛ tile saba de d'i ma i ka na ni papier k'a yira k'a fɔ k'i wari min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o sara la a banna wala ne fana b'a effacer ayi o don n'o tɛ n t'a effacer dɛ fulakɛ n y'a faamu i mɔgɔ sɛbɛ ban mais tiɲɛna photo ninnu kan ne kɔni jɛnna wari ni fɛngɛ bɛɛ kɔ e jɛnna ne jɛnna nka wuli ka bɔ n bara fulakɛ o tɛ ko kelen ye wuli ka bɔ n bara k'an bɛ fulakɛ baba madame ni ce yan kuma a tɔ tɛ kɛ kɛnɛma an ka se sabali wala ko n'ala ye muso ɲuman d'i ma i bɛ lafiya